أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تبشر في الله جباو malikono ani malikoka amana kay jien fa fa nga foli ananga barka dawo bi se yaw kelengele na bela jelema kadila la fe ala ka hine anaka kishi anaka barka ala ko diine na bela jelema osigi yorowla anga bi dina baro tabali sanfe dina baro mi ne sangani sanga mi wili kasi anga don makawma uke an kuna foni anga dina walanda uka nenga amblasira dalwa masako ay se adon magawma o ka nyafawye ni awti adon bi ani an karamodo ani anga seydu ani an karamogodi Sayyid Ahmad Tijani Haidara ni babi adon Sayyid Sharif Osman Madan Haidara ale dengedu ninte ani aka sigi foloye dina baro tabali sanfe bi amina baro ke feminka o ye wati belebele min kundalendo anka likulli makamin makal yorobena kumado o chugo fenena sanga be fenena kumado seli men kundalendo anka nangwa ma seliba asogo madafe suna yali kelendo ala kirabba fe manton bela jelenka na sekera miye ike kantigalike alayi namba fama ko lahiya o jiya ko iba soro sababu dode nanani ayi lahiya ko yere a sababu borami anana na chugo jumena ni an yo don ami bara mina akachala an nafa ami adon ami na don ko tlonge fente an karamo abina baroke ni an yi ninka ami folibla ma fa assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ayo alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala al-jamil khalqan wa ala al-kamil khalqan wa ala al-azim khulqa sayyidi wa sayyid al-mursalin wa imam al-muttaqin وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم أجمعين إلى يوم الدين آمين. ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا مشاهدين الكرام. أم بدو أم بي ألفو كألا ولي من ka klaka kishin ne manyini alefe akoke akachiden sanu manka aymin kusaya ka dani be ni ladegelikela be ka ladegelika ke alilla islamiyya tokola abo choko kelena ka ake asumo sanu manka ani aka sahaba nyumo ani mo nyuma minun farala ulu ka ne nyuman kay fokata se nyawli ma rabbi alaka nene aw belajelen yola ambade o tebelen ko kabuy ambi lame baga bela jelen fo ni wati la ni al-islamiyya ka foli ni ode alaka kishike nene aw bela jelen ka Allah subhanahu wa ta'ala fon fembe ni alabna nay na latkalendo abulo ibaye abi sababu de sabati abela kana nay wala ni sababu ibaye ko yira dogoya alay yira majigi alay ko toli ala tala alaka klaka o sara ni here minga bok madola kateme ebi mindi alama alaka kla ko sara ni kuma bolanye kuma dola iyere majige ni mi sabo ala yo de fo ko ni mi ya seme ala ka aka ko di alama ko ala bi boda ko ye kuma dola maskini boda min tunye wala cheminu ye koto ala tala muso minu ye koto ala tala ni estoru lame qur'ana konna la ka lame ko minu temena nu sona ka to ala no fe ka ko ke ala ka koto ala tala o ka fen labana chuko mi qur'ana chama fo anye ola et puis qur'ana yɛrɛ jigina o de kama qur'ana jigina fɛn dama dɔ nka mago bɛ kelen min na qur'ana jigina masalu kama ka kɛ an ye an ka misaliya fɛnw ye mun ka sɔn ne ni e ka se ka ladegeli kɛ o fɛn ninnu na i ye kibaru minnu mɛn minnu ye ko to ala ta la ka ko labanna di ala y'u kɛ di ni o dɔnna ne ni e fɛ an bɛ ladegeli kɛ n'o ye minnu fana bana ala la o ka ko labanna di o la ni ye ibra belebele ani n'o de wele taasi ni y'o belebele an bɛɛ bolo kuranɛ ka jigin la ko an kan ka taasi ni kuranɛ ka kumakanw ye
o la i bɛ nin sababuyaba de sɔrɔ ala ka jɔnba dɔ n'o ye nabilahi ibrahim alayhi salam suratu safat kɔnɔna la n'i y'o ye i bɛna selisaga in i bɛna a sababu belebeleba sɔrɔ yen nɔ o sababuba dɔ ye jumɛn ye mukhtar ni o sababuba in yɛrɛ ni kuranɛ bɛna o de lakale mun de nana n'a ye tuma min na ni ala ye nabilahi ibrahima ci k'a kɛ kira ye n'a ye wele da ka mɔgɔw wele ka na ala ma ni sɔnmakɛ ni bangera la ni a juguyara o kan sabu o ye laada ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko mɔgɔw ka ɲɛ u ka sira kolon bila a ka ca la i yɛrɛ i lafiya man di o ye kunungo ye fo kana se bi ma o la kira fɛn o fɛn tɛmɛna a bɛɛ y'a ka gɛlɛya sɔrɔ ni aya in yɛrɛ lajɛ k'a daminɛ sanfɛ i bɛna o de sɔrɔ ye fo kana se nabilahi ibrahim alayhi salam ma tuma min na ni ale kɛra kira ye ni a cira ni a ye mɔgɔw wele ka bɔ bolibatow la a ma faamuya a kɛlɛla o don balaw wulila a nɔfɛ o don n'o ye nabilahi ibrahim alayhi salam o la ka kuma kɛra jumɛn ye qala inni zahibun ila rabbi sayahdini a ko n'o don ne bɛna aw to yen n ka mɔgɔw n y'aw wele n ka sɔn ala la a ma sɔn ne bɛna aw to yen n bɛ jɛ aw kɔ ne bɛ ɲɛsin ma ma n bɛ taa dugukolo min ni o bɛ nɔgɔya ne ibrahima ye n ka bato kɛli la dugukolo min ni ne bɛ se ka n ka bato kɛ ka sɔrɔ tɔɔrɔ man sɔrɔ sabu kisa kɔnɔna la ni mɔgɔ minnu b'a dɔn kuranɛ aya fɛn minnu kɛra nabila ibrahima na namrud a n'a ka mɔgɔw fɛ ka tasuma mɛnɛ k'a fila la o n'a ɲɔgɔnnaw k'a bali a yɛrɛ ka bato la ibrahima ko ne bɛ jɛ ni o bɛɛ ye n bɛ ala minɛ o la ko bi ne bɛna bɔ aw kɔrɔ n bɛ aw ye k'aw to yen ne bɛ ɲɛsin n ka ala ma n b'a dɔn n ka ala bɛna n bila sira min ne o de kusaya ne ibrahima ma ani n ka diinɛ ma ani n ka diɲɛlatigɛ ma o la a y'o de fɔ k'a b'a ɲɛsin a ka ala ma bon ale kɛlen ka ko to ala ta la k'a ɲɛsin ala ma a si waati min a bolo jantɔ an bɛna dugawu min kala a b'o ɲini ala fɛ tuma min riwayaw b'a f'i ye ko nin y'a sɔrɔ nabilahi ibrahima ye san 100 ani san 13 walima san 100 ani san 3 riwaya dɔw la a ye san 100 sɔrɔ ka sɔrɔ ala kɛmɛ k'a lajarabi a ma den sɔrɔ fiyewu nabilahi ibrahima alayhi salam y'a ye bon dɔw fana ko 97 ni fɔɲɔgɔnkɔ dɔɔninw b'a la mɛ kuma caman sera fo 100 ma ka sɔrɔ ibrahima ala ma den nɔgɔya ye o ye lajarabiba de ye hadamadenya na mɛ ibrahima ye a bɛɛ ku ka to ala nɔfɛ a y'a bɛɛ ku mɛ si kɔrɔbayara fo san 100 sɔrɔla den tɛ yen jɔnni bɛna jɔ n'an kɔ ye jɔnni bɛna jɔ sabu ibrahima ka weleda bɛɛ ala ye o de ye ala i jija n'i bɛ ne kɛ fɛn o fɛn ala a ɲɔgɔn n somɔgɔw y'a la wa min zurriyati mɛ an bɛna s'a ma inshallah ala ye ale b'o min ɲini ala fɛ mɛ ale ibrahima ye nin san hakɛ in sɔrɔ den t'a bolo a y'a ɲini ala fɛ a y'a tɛgɛ can a ko ala ma a ko rabbi habli mina salihin a ko a dili kɛ ne ibrahima ma ala ma ɲuman dɔ la kɔrɔ den ɲuman di yan min bɛ se ka kɛ ne ibrahima tiɲɛ tabaga ye min bɛ se ka kɛ kiraya gulɔki donbaga ye ka kiraya baara kɛbaga ye a ye nin ɲini ala fɛ ala yɛrɛ jɛna n'a ye ala y'a ka wele dakan jaabi sabu n'i y'a kɛ ala ye a ka ca la ala b'a jaabi ye siga t'o la ala y'o de fɔ ko ni ɲininkali kɛra muhammad ko ne ka jan u la de n'u bɛna ala wele ko pɛrɛn wa walima ne ka surun u la de wa a fɔ ye dɔrɔn ko ne ala ka surun ne qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani n bɛ wele daba ka wele jaabi ni a ye n wele hali ni y'a fɔ i ŋaniya la ala b'a dɔn huwa alimun bi zati sudur ala de bɛ dusukunnataw dɔn hali ni a ma fɔ o la ala ta'ala a bɛ a bɛɛ dɔn ala ko a ye n wele ne ala b'aw jaabi mɛ ala ye sharti dɔ k'a la ko falyastajibu li walitu'minu bihi ko aw fɔlɔ ka ne ala jaabi n ko a ka min kɛ n ko a ka sinji min tugu n k'a ka tile n k'a ka kɛ laadiri ye n k'a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ a ye a jija a k'aw mabɔ o walejuguw la a y'a jija n y'aw bila wale ɲuman minnu na a k'a cɛsiri olu kɛli la ni o kɛra n'i ye ne ala wele ne ala bɛ sɔn silamɛ ka dugawu tɛ bin komi an to o babu kan an bɛ don an ka mawudu in kɔnɔ k'a yira tuma min na ibrahima ni a y'a bolo jan ala ye ala den di yan san 100 kɔfɛ a muso fana fo san 90 kɔ n'o ye a tɔgɔ ye di sara mɛ ala ye a garisɛgɛ muso min garisɛgɛ den in na dugawu jaabile o de kɛra hajara ye n'o ye ibrahima muso filanan ye hajara ale de bɛna bange nin cɛba in na kuranɛ dina o de f'i ye ko fa basharnahu bi ghulamin halim a ko n y'a garisɛgɛ den na den min ni o ye den muɲunen den min n'o ye den sabalilen n ye ibrahima garisɛgɛ o den na n'o ye ismail alayhi salam
o la a muso Hajara ni Éthiopienne dɔ de a tɔgɔ ye di walima Masriya dɔ Masriya o ye anw fɛ farafina de ye o kɔrɔ Égypte farafinden dɔ de filɛ nin ye ka kira mɔkɛ bange sabu Nabilahi Ibrahim alayhi salam amina sama kuma min na y'i bolo ja Ala ye Ala n bɛ fɛ i ka mɔgɔba minnu n'i bɛna n'u ye i ka bɔ n somɔgɔw la ni Ala ye dugawu jaabi a ye Ala ye kira tɔw bɛɛ daminɛ a muso dɔ in den na n'o ye Sarata den ye Ishaq kana se o denkɛ Yakob ani Yusuf ninnu ma kira tɔw bɛɛ bɔra ye mais kira Muhamadu Mustafa min ka bon kiraw bɛɛ ye n'ale nana kɛ ka kiraya datugu Ala ye o bɔ an ka farafin muso dɔ de den na ni o de den kɛra a tɔgɔ ye di Ismail ye Ismail ale de den nana kɛ kira laban ye n'o ye Muhamadu Mustafa ye y'a ye o sira nana ten fo kana se kira Muhamadu Mustafa ma o la tuma min na ni nin kɛra ni nin jaabira kuranɛ fɛn caman de kɔfɛ kuranɛ bɛna kuma sabu aya ninnu tugulen no ɲɔgɔn na mais jaabi caman kɔfɛ sabu kuranɛ nana jumɛn tugu a la ko n kɛlen k'a ka dugawu jaabi a ye ko n ye den d'a ma min ye muɲulen ye den muɲulen ye n kɛlen k'o d'a ma n'o ye Ismaila ye kuranɛ sɔrɔla ko falamma balaga ma'ahu as-sa'ya ko kuma min na a sera wuli ka jɔ taama la a fa nɔfɛ kuma min na a bɛ se ka forolataw k'a fa nɔfɛ kuma min na n'o y'a sɔrɔ baara min bɛ yen ni fa ye baarakɛla min ye a bɛ se ka tugu a fa nɔfɛ o baaraw kɛli la ko kuma min na a sera o ye n'o ye taama ye wuli ka taama ye a yɛrɛ ye ka jɔ kuma min na a sera o hakɛ o la qala ya bunayya Ibrahima bɛ sɔrɔ ka na fɔ n denkɛ inni ra'a fil manami anni azbahuka fanzur maza tara a ko n denkɛ ne ye sogo la n bɛ k'i kantigɛ ne sogora k'a ye ne bɛ ka e kantigɛ Ala ye ne kabakoba de a ye nin fɔ a den ka sɔrɔ k'a fɔ a den ko fanzur maza tara ko e bɛ mun ye nin ko in na ne ye sogo min kɛ sabu nin ye kuma caman kɔ ye o ye di ye riwayaw ka kuma na k'a fɔ Nabilahi Ibrahim ko a ye fɛn caman kɛ Ala nɔfɛ tuguli dama la ka mun bɛ se ka Ala diɲɛ ale ma mɔgɔw dumunini se tun bɛ Ibrahima ye o ka fɔ la ni o de y'a tun bɛ baganw faga Ala ye waati bɛɛ ka di miskinaw ni dɛsɛbaatɔw ma a tun bɛ bagan caman faga dɔw nana ko Ibrahim k'e bɛ nin bɛɛ faga Ala ye ten Ibrahima ko nin ka dɔgɔ hali ni Ala ye den di ne ma n bɛ se k'a faga Ala ye janko bagan i y'a faamuya tuma min na ni Ibrahima ye nin fɔ Ala ye ko n b'a lajarabi nin ye fɛnba ye dɛ Ala ka jugu a niw ma san 100 sɔrɔlen den ma sɔrɔ o bolo janen den min nɔfɛ Ala nana hakili k'i delila ka fɛn dɔ fɔ dɛ k'a fɔ ko i bi sɔn ka ne mana fɛn o fɛn fɔ a tɔgɔ ye di i ye fɛn o fɛn faga ne Ala ye hali n'i ye den sɔrɔ i bɛ se k'a faga ne Ala ye o la Ala nana o sogo da Ibrahima na k'a fɔ k'i kun delila ka fɛn dɔ fɔ i y'a ye Ala ye bon kuma min na ni Ala ye nin sogo in d'a la Ibrahima y'a ye siga foyi t'a la a baara kɛli de o de la Ala ko fɛn dɔw tɛmɛna ale ni Ibrahima cɛ kumakanw na ko a y'u dafa fa atammahunna k'a y'u dafa o la a y'u dafa n bɛ fɛ ka mun de fɔ yan kuma min na ni nin sogo kan in dar'a la ale y'a ye siga foyi t'a la ne delila ka layidu ta k'a fɔ ni ye den sɔrɔ n bɛ se k'a faga Ala ye o la o sogo min dalen filɛ o kɔrɔ a baara kɛli de kɛra diyagoya ye o la Ala y'a kɛ a ye o de fɔ Ismail ye ko ne ye e sogora n ka sogo la n'i ye n bɛ k'i kantigɛ Ala ye ko e yɛrɛ k'a lajɛ an b'a ko kɛ cogo di o de la Ala ko a ye den muɲulen d'a ma kuranɛ aya in ɲinɛman ka k'a kɔ a ye den muɲulen d'a ma Halim o la i bɛ jumɛn ye nin na sisan kuma min na nin fɔra den de ko qal ya abati if'al ma tu'mar satajidni insha Allah min as-sabirin ne den ka kuma de ye a fa ye den jumɛn den min tɛ tɛmɛ san 10 hakɛw kan san 10 ni dɔɔni hakɛw kan denmisɛnnin fitiniya kɔnɔ o den dɔ de kuma kan filɛ nin mais a ko di a ko ya ne fa a ko fɛn kɛ i ka Ala ye bila min na if'al ma tu'mar Ala ye e bila min na a kɛ ne ne ta don satajidni insha Allah min as-sabirin a bɛna ne Ismaila kɔni sɔrɔ ne sabalilen don nin ko kɔrɔ o de la kuranɛ n y'a f'i ye kumakanw bɛna fɛn dɔw kɔfɛ kuma dɔ la n sogora k'a ye n ye kantigɛ o dama tɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko n faga la sogo in mun ye sogo in ye
kumaw de bena ɲɛfɔ sabu n delila kan layidu ta n ko n bɛ se k'a kɛ ala ye wa ala ye hakili ala bi n denkɛ nin ko in de bɛ yen nka ala den yɛrɛ ko ne jɛnen don la ilaha illallah y'a ye mɔgɔ minnu ye fɛn to ala ta la diyagoya duw tɛ se ka kɛ kelen ye ni duw denw ma kɛ kelen ye dutigiw tɛ se ka kɛ kelen ye ni den faw ma kɛ kelen ye i b'a bila i kun na wa dudenw yɛrɛ tɛ kɛ kelen ye en tant que u ka baaraw fɔra ɲɔgɔn kɔ cɛw bɛ dilan tan de mais a daminɛ nin ye duden dɔ ye ka na se ibrahim muso ma tuma min na ibrahima ni a ye nin fɔ ni den ye nin fɔ a ye ko satajidni inshallah mina sabirin i bɛna ne sabalilen sɔrɔ n fa a kɛ ala y'i bali a la cogo tuma min na ni o nin daminɛna ibrahima ye den in tɛgɛ ta a bɛ taa n'a ye layidu in dafa yɔrɔ la n'o de ye kantigɛli yɔrɔ ye shaitan ale de wulila a taara se ismail ba ma n'o ye hajara ye an ka farafin muso a taara s'a ma k'a fɔ a ye ko i den filɛ i cɛ bolo ka taa n'a ye i b'a dɔn ko a taa kun ye mun ye a ko ayi n t'a dɔn a ko muru min filɛ a bolo dɔwɛrɛ tɛ a bɛna taa nin kan tigɛ de k'a bɛna di ala ma musoba in ko di a bɛ fɛn dɔ ta k'a lajɛ ne ye leçon de ye du bɛ dilan tan de du bɛ dilan ni dudenw de ye dutigi muso den ni o tiɲɛna dɔrɔn a bɛɛ bɛ tiɲɛ wa a daminɛ ninnu de kan ka ɲa a daminɛ ninnu de kan ka ɲa o la kuma min na ne fɔra musoba in ye n'o ye hajara ye a ko di shaitanɛ ma a ko n'o y'a sɔrɔ i ye min fɔ k'a ko k'a bɛ taa kantigɛ ala ye ne wo ne den wo ka fara ibrahima kan anw bɛɛ bɛ ala de nɔfɛ a bɛ kɛ cogo di an bɛɛ labɛnnen don wallahi muso in y'a jaabi a wolodenni den kelen min b'a bolo a ye nin de fɔ shaitanɛ in don kama ko n'o y'a sɔrɔ a bɛ kɛ ala ye ko hali ni ne yɛrɛ b'a la baasi t'a la mɔgɔ ye minnu sera k'u ka ko sɛmɛ ala la minnu sera k'u ka ko bɛɛ di ala ma ne lajarabiw de ninnu masalu ni dara an minnu kun bi a baara kɛlɛ ka gɛlɛ mais minnu tɛmɛna an ye ko olu y'a kɛ ka kɛ leçon de ne na aw bolo ko fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ ala ye jɔn kan ka fɛn bɛɛ sigi ala ma ibrahima ninnu y'o misali de yira muso kun jɛna n'a ye o tɛmɛlen kɔfɛ den shaitanɛ ye muso to ye a nana se den ma a ko komi niw tɛ kelen ye kuma dɔ la muso bɛ se ka muso jɛna n'a ye ten a den ka faga mais ni yɛrɛ bɔra a kalama k'i bɛna faga kuma dɔ la a n'a yɛrɛ ɲini a sɔrɔla ka taa se ismail ma k'i b'a dɔn i b'i fa nɔfɛ a bɛna taa min kɛ a ko a bɛ taa jumɛn kɛ a ko a bɛna t'i faga de a ko muru min filɛ a bolo i fagali muru de don ko a bɛ t'i faga ala ye ismail ko ne ala kɔni don ne yɛrɛ jɛna n'a ye fa y'a fɔ ne yɛrɛ de ko n fa ala ka yamaruya kan labato ni i yamaruyara min na i bɛ ne sɔrɔ n sabalilen don ismail kuma min na shaitanɛ ma fara la o de la an bɛ o misaliya de kɛ hali sini n'an taara hijiw la shaitanɛ bonyɔrɔ min bɛ yen a sɔrɔla yan de ko bɛɛ bɛ sababu de la o de la k'a fɔ maa ma fisa ni mɔgɔ ye mɔgɔ nɔ man ka tugu mɔgɔ man ka la hiji yɛrɛ ko bɛɛ manasikal haji bɛɛ fɛn ladegew de ye fɛn ladege o de la an bɛna se saga in yɛrɛ nacogoya i ko sababu min nana n'a ye an filɛ ka se o de ma o la hiji kɔnɔ shaitanɛ bon min bɛ yen a daminɛna yan de ismail shaitanɛ ma fara la a sɔrɔla ka shaitanɛ keru ni gabakuru ye ka bɔ a nɔfɛ siɲɛ fɔlɔ la fo ka se siɲɛ filanan fo siɲɛ sabanan o de shaitanɛ keru a ye gabakuru bongo saba minnu yɔrɔ saba min na i bɛ taa ye hali n'an ye hijiw kɛra olu nɔw de bɛ taa ladege hali sisan o la alhamdulillah ismail ale ka fara a ba kan ka fara a fa kan u bɛɛ jɛna ni ko in ye o de la tuma min na ni a taara da dayɔrɔ yɛrɛ la ala b'o de kɔ ko falamma aslama wattalahu liljabin tuma min na ni u fila jɛna n'a ye u fila ye yɛrɛdi kɛ i y'a ye islamu nana yan i y'a ye ko aslama ko kuma min na mais silamɛya min ko don parce que silamɛya yɛrɛ ye yɛrɛdi de ye al islam huwa al istislam lillah o de ye yɛrɛdi ye ala ma ko ala i ko di ni a fɔra mɔgɔ ma muslim ko silamɛ dɔrɔn o k'a sɔrɔ mɔgɔ min labɛnnen don pewu ko ala an k'a kɛ di kuma dɔ la limaniya yɛrɛ de kɔfɛ silamɛya bɛ tila ka ɲini parce que fɛn dɔw don walawala fitinin min b'a la an tɛmɛtɔla ma dɔrɔn i bɛ kuranɛ aya dɔ jateminɛ ala b'a fɔ ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun ni kuranɛ aya de ko aw minnu limaniyara ka da ne ala la a ye siran ne ala ɲɛ ala ye siran yɛrɛ la wa a kana sɔn ka sa fiyewu fo k'a sɔrɔ wa antum muslimun ko fo a ye silamɛ ye silamɛya yan nɔ mun de ko don
parce que adun kuma na limana jone fe ya ayyuhal ladzina amanu ko minun limana da kada ala la ay sira ala nya ala yasra yere la wa akana sa fiu fu kasro ayre bediledo o de al islam ko yiredi ala ma ko ala nga keti o la ala ko kuma mina ibrahima ani adenge bejena ni ala tay nin jenani dindaye ka faga alay nin jenani ni toli ala nofe o flejene ko aya ada atamaka kantigali kama sisa kuma mina dara tamaka ala ila jarabito sena ka jon la je halibi abake watake kuma dola yi fen jaman damine ibe makonoli ke a ko karni la me ibrahima ya dadron fuy mabla ko na me ala kalabatu kanke ay muru daja ka ake ka ba ke ka ismail kantige fendo de dona muru la na bsaka kantige ke tasuma bsaka jinni ke ni fendo de dona la ji bsaka minogo bo ni fendo de kerala ji minogo bo joni o kala ala tasuma ke jinni joni ya kala ala muru ka tigeli joni ya sida ma ala ola muru dara ismaila kamina ala min sedi muru ma no kantigeli ala yo se bo shi muru la ya ibrahima e fembe ke amasaka den kantige tarima fam nga ay muru irwaya ba fi ay muru imboy ka da farala ay fara muru sera ka faratige menna ya da ismaila kana ka tereke atisi ni rod la ismail konfa akon nyasri or la to ka desen nyasri kan ta ka flasri kuma dola denya tin e denya ni tin mine ni yenye a akanna jigi kono kika hinana o nyesrele nga ibrahima tega sirle muye ne min de ne be ka alaka yamaro ya kanke saya ka gele sikara ka gele ne ismaili yelama bulu tega dokanna se ema akake dangay ismaila men nunu no be saka ladde chukuti nunu mi saka ladde bange ba no fe tulla ka jena e ko bange ba kota ala no fe a ne ladde gelu ka gele bi de men nunu dunde kera wa ode yu to tui fo enfana ka ladde gel dowde ke Qur'an nana ninde kama wala mi feka mufo mamina ubejena ni yamoro yakani ani labatul kanunu ye o rabbe alako wanadainahu anna ibrahim ko rabbe ne alayre ibrahim wele mamina ngele kaye nyemi fo aye ne ajena na be wal ma yare min nazruke ka alaydu take ni ajena na be ni adafara bolo ni ala ko ya ibrahima qad sadaqta ru'ya a ka soko centikiya ikunye kuma mi fo ikele ka soko ya centikiya ibrahima ma ka fitri wala alam imma ba ko de kadiye ijana ne ala tay cena iye ika fe ya centikiya ka laydu dafa kuma mi na ni ala yin fo ala sallaka to wala ko inna kazalika najzil muhsinin akoni chugoya indela aminyu mangala usara o kan nyumangala usara ni munye nyumangala tsara ne foye nyuman ko niye mo e kan nyuma sara ni juguma ya muhtari ma ya chena bulu qur'ana aya de ni hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan ko yala fen rabbi nyuma sara ni nyuman tawa la hal kafiru ubi nyuma sara ni nyuma wala no tunna salama minun chela pew ulude haramadniya chena salama ya chena horon ya chena fo nyuma sara fo itala fo ka nyuma ne ke kasara ola ala ko nin chogo inde la kambi nyuma ngala o kambu sara o sara e jume ala ibn akla ko de fo anya sisa ola ala sallaka muntu ko ala ko inna hadha lahu al balaa al mubin ko ni mi fulani ko ne balaa yemi bangelendo ne chede ne balaa yemi bangelendo ka fo ko ide fa ne alay den chama digite fo dingelen tigi dama min yere shiye hake min ge den wara jige ya taye adola e sankeme ma min yo soro dingele nin zor la min mi lan ni soja ka kla ka jenaye ala ka la jarabil ko fe ala yo de fo ko ne nga jonge la jarabi ibrahim wa ayre jenana ayu dafa e ka ko de ola ibrahim akoko tiana ni min kun dara kun no e ni la jarabi ni ako balaw kun do min bangeleno ni bangeleno kosbe ni de mo kuma chama nala ma minon garske de na ulu de ba do ko ni ron ka fitna kabo o ba do janko dengele ni mi bi bolo ka boy bolo jiga yorate o fana ka gele ka teme ma soroka tari ma fam o fana ka gele noy me ko ibrahima jena noy ala ko kuma mi na o kera wa fadainahu bi zibhin azim
ko kuma min na o kɛra an sɔrɔla ka kuma bɔli fɛn kɛ k'a kuma bɔ n'o ye kantigɛli fɛn ye min ka bon azim tari ma fam n'o de kɛra an ka sigi kun ye ni o de ye ko sababu jumɛn nana ni lahiya ko ye seli ninnu waati tari ma fam o de ye nin ye sisan ala ko ne ye Ismaila kuma bɔ ni kantigɛli fɛn ye min ka bon n'o de ye sagajigi ye o de la lahiya a bɛ kɛ ni sagajigi de ye ni dɛsɛ foyi ma sɔrɔ mais kuma dɔ la mawudu tagalen ɲɛfɛ olu bɛna walawala o la sagajigi de y'a kɛ fɛn ye sabu ala sɔnna ka Jibrila bila ka na ni sagajigi dɔ de ye nin don ka na a jɔ Ibrahima la ko Ibrahim ko ala ko i ye layidu min ta i n'ale cɛ ko i y'a dafa ko fɛn ma tiɲɛ i bolo a la o la Ibrahim ala ko kana i wale ɲuman dɔn o wale ɲuman dɔn de ye jumɛn ye o de ye kana sagajigi di ko den a bila a place la den fa jɛna ba jɛna den jɛna o la ala yɛrɛ ye bɔda d'u ma nka a bɛ ten dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka ko sɛmɛ ala la siga foyi t'a la ala bɛ bɔda di yarabi ala ka bɔda d'an ma k'an ka ko sɛmɛ ala la ala k'o fana nɔgɔya ye ko wa tarakna alayhi fil akhirin ko nin cogoya in de la an ye nin ko in to senna ka na fo labanna mɔgɔw bɛɛ la a b'an fana fɛ yan o cogo kelen de la ni o de ye ka sagajigi faga ye o la fɛn ba bɔra an bɛɛ kun ni o de ye ka lajarabi min kun dara Ibrahim ma kuma dɔ la ne nin de kun bɛ ladege a kun bɛna gɛlɛya caman bolo nka ala ye kuma bɔli fɛn min d'a ma n'o de ye ka saga faga ni a se sɔrɔlen kɔ o de tora senna fil akhirin an labanna mɔgɔw bɛɛ ye ko an ka kantigɛli fɛn dɔ faga ala ye n'o ye sagajigi ye o la nabilahi Ibrahim a ye ko min to ala ta la ni ala sɔnna ka nin k'a ye nin de ye a sababu belebele ye ala nana ni min ye ka di an ma seli lahiya faga ninnu na o la jumɛn min tɔgɔ la ala ko salamun ala Ibrahima ko kisi o kisi o bɛ Ibrahima kan ne ka foli bɛ Ibrahima ye a ye ko to ne ala ta la ni ala ko tɛ wa kazalika najzil muhsinin ko nin cogo in de la an bɛ ɲumankɛlaw sara ni ɲuman kɔmasegi ye innahu min ibadina almu'minin ko Ibrahima kɛra an ka jɔn ye minnu danayara ni ala la wa nin bɛɛ kɔfɛ k'a fɔ hali den wɛrɛ jigiya t'a ye ni a muso fɔlɔ ye min kun ye san 90 kɔ ye ala tila ko wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin ko nin bɛɛ kɔfɛ hali muso min ni ale yɛrɛ jigiya kun t'a ka fiyewu k'a bɛ den sɔrɔ nka Ibrahima ye ko tɔn ala ta la a muso ye den nɛgɛ minɛ n'o ye Sarata fana ye n ye nɔgɔyali k'ale fana ye den na n'o de ye Ishaqa ye k'a kɛ nabi ɲuman ye k'a ye mɔgɔw la minnu ye maa ɲumanw ye o la nabilahi Ibrahim alayhi salam a ka ko toli ala ta la ka to ala ta ala nɔfɛ ala ye fɛn minnu sara ye an bɔra ka o de f'i ye nin yɔrɔ in na yan o la an b'a dɔn ko ni mɔgɔ o mɔgɔ sɔnna ka baara kɛ ala ta ala nɔfɛ nin cogoya in na ala bɛ sara min k'i ye o de ye ɲuman sara ye yarabi ala ka an taw fana kɛ ɲuman ye o la an y'o de fɔ Ibrahim alayhi salam kuma min na ni ala jarabila ni ninnu ye ni a y'a dafa ala ko inni jailuka linnasi imama ne bɛna e kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye ne bɛna e kɛ mɔgɔw ka jɔyɔrɔ d'i ma jɔyɔrɔ min ka bon ka tɛmɛ jɔyɔrɔ tɔw kan diinɛ bolofara bɛɛ minnu ye adiyani samawiyaw ye o bɛɛ jɛna ni Ibrahima ka bonya n'a ka sarafu ye o la o ma sɔrɔ foyi la fo a ka yɛrɛ di min kɛra ala ma o la a ko n bɛ n'i kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye ala ko Ibrahima ko wa min zurriyati ala a ye n somɔgɔw la ala ko n jɛna n'a ye Ibrahim fo ni somɔgɔ min y'a yɛrɛ janfa o t'i ye a kɔnɔ nka ni minnu m'u yɛrɛ janfa Ibrahim a dɔn ko olu na ye a tigiw la yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen ye a la o la nin de ye sababuba ye sababu min nana ni lahiya ko ye ka na n'a ye ni o de ye sagajigi dili ye Ismaila kumabɔli sira kan o la ala ka faamuya ko ɲuman di an ma ala k'an sago d'a ma seli min ni a ɲɛsintɔ filɛ an ma a musaka ko yarabi ala ko o bɛɛ nɔgɔya an ye ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila Muhammad wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu baden tɛbɛ sirifila lajɛbaw halisa n bɛ segin k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la n y'o de f'aw ye diinɛ baro lankolon tɛ an ye ɲininkali min tɛ an ka sirifikɛ la n'o de ye lahiya ko min kun dalen don an kan sababu min b'a la a bɔra ka bɛɛ lajɛlen di sisan Daliba Masa ka kuranɛ sanuman de fɛnɛ kɔnɔna na o kumana fɛ alakiraba a mɔkɛ lahiya ko in a bɔra ale n'a denkɛ de cɛ n'o ye Ismaila ye an b'a deli ala fɛ seli in yɛrɛ ala ka ɲuman don an kan lahiya ko in fɛnɛ a tɛ taa musaka kɔ ka musaka nɔgɔya ani alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen k'an karamɔgɔ fo Seyid Ahmad Tijani Haidara a kɛli la k'an ka nin wele in jaabi
ka nin darsu nafaman ninnu d'a ma ala ka sijan ni kɛnɛya di a yɛrɛ ma a ka cɛkɔrɔba ala k'a mɛn an kɔrɔ ka dugawu kɛ a n'a dɔgɔw ani a baw bɛɛ ye k'a fɔ a k'an bɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.